Awni yangma bi amina uronyo ani dusukun amina o de sote ne ni mano ben dusukun na de wa ne re ba don bu dusukun na wa mbu fe u ben ve ame nimuru kumuni ka nga uronyo nunu na ante nimuru kumuni ke dusukun na de ame dusukun bla kerefe uronyo kelempe ame nimuru kumuni bishala amana na nimuru kumuni bishala minge amba to nimuru kumuni na miniti damado o kele ko ame soroka sanangu ka bo nimuru kumuni na ka soroka na tiketi lida bosa amba tiketi ka ke kunye kumi bi ben an yɛrɛ sago ma a bɛ tigɛlen ɲuman an ka da sigilen ta kan an bɛ tulu kɛ da la tulu min bi bɛn an yɛrɛ sago ma o kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ ka na an ka oroɲɔn ta k'a k'a la ani dusukun an bɛ n'a yiranin de dabɔ sa ne ni maano dusukun tɔgɔ fɔra aw ye bamanankan na aw fana k'a lajɛ a ka oroɲɔn tɔgɔ fɔ ne ye bamanankan na sakomandɛri la oroɲɔn bɛ wele an ka kan na cogo di de bamanankan mɛnnaw bi yan wa hali n'i ye kɔrɔnfɛnmaa ye e k'a tɔgɔ bila i ka kan na ba ye n b'a faamu sabula kulobilen sɛbɛnni don n bɛ se k'a kalan a yirannen ɲuman persil layi poivron o susuko ɲumani an b'o k'a la an bɛ poivre mugu k'a la fana an b'a jateminɛ ni nafɛnmugu fɛn o fɛn min b'an bolo an bɛ o bɛɛ fara a kan o kɛlen kɔ an bɛ karɔti cerenjere k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an sago ma tomati jaba ani poivron an bɛ olu bɛɛ lajɛlen tigɛko ɲuman k'a la ka sɔrɔ k'a don ɲɔgɔn na dɔɔni oroɲɔn ni dusukun kɔni ale mɔ man gɛlɛ hali dɔɔni an b'a to yen nɔ a ka sote sisan dɔɔni dɔrɔn an b'a kɔgɔ ko jateminɛ dɛ i bɛ kɔgɔ k'a la kɔgɔ min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma barama bugulen a da la miniti 15 bɔɲango an filɛ nin ka barama dayɛlɛ ka bɔ a da la e ko a ma se sa wa zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu ani falaki ale kɔni ka di ne ye kosɛbɛ buru de la aw dun